nɛgɛ kaɲɛ 17 la o bɛ liberté denbaya kai mara la o waati kelen na 13 bɛ yan nɔ Washington DC Amérique faba kɔnɔ a y'aw bisimila marikura kunnafoniw kɛnɛ kan an ka bi jamukan kunnafoni kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Basigibaliya Tumutu mara la marifatigiw ye kamalenni 9 faga ka bɔ dire dugu kɔnɔ minnu tun bɛ taalen Tumutu ka taa sɔrɔtiya la o siraba kan. Mali politikiko hukumu kɔnɔna na an bɛna kunnafoni kuraw di aw ma sɔrɔko dɔɔnikɛla Etienne Fakaba Sisoko ni kalanfa don o ka kiritigɛ kan ka fara Sadi politiki tɔn t'a kan. Sahel mara la kɛrɛnkɛrɛnna Niger jamana na Sahel jamanaw ka jɛkuluba n'o ye AES ye Alliance des États du Sahel jamanaw ka kɔkan ministru olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a siɲɛ sabanan na jumadon mɛ kalo o tile 17 la Ɲamɛn walasa ka kuma Sahel jamanaw ka jɛkuluba o ka baarakɛ ɲɔgɔn na n'a wele ko Confédération de l'Alliance des États du Sahel jɛtesigi o ɲininkaliw kan. Ka fara o kunnafoniw kan Iran bena tile 5 sanga o ni tasibila kɛ jamanakuntigi Ibrahim Raisi ni mɔgɔ 7 wɛrɛ ka saya kɔfɛ minnu cɛla jamana kɔkan ministri pankuru bingani kasara senfɛ jamana woroduga ni tilebi fɛ jamana kuntigiba Ayatola Ali Komeni y'o laseli kɛ. Ninnu de bena kɛ an ka bi kunnafoni kumabaw ye k'a lase aw ma. An bɛ taa Mali kɔrɔnfɛla la kɛrɛnkɛrɛnna dire dugu min bɛ Tumutu mara la o bɛ sanga la a sigida kamalen 9 fagali fɛ marifakuluw bolo a kasaraw tun bɛ taalen sɔrɔdasi ɲinini dɔ senfɛ Tumutu u fagara Tumutu ni Gundam cɛla VOA Bambara lasigiden ka bɔ Tombouctou Aluseni Alhaji ale b'a kunnafoni lakala yan an ka lamɛn. A ko kɛlen do dusu kamikami ye direkaw bolo ka sabu kɛ sifin mɔgɔ 9 de bɔnɛna u nin la cɛ marifatigiw fɛ minnu ma lakodɔn. Sifinakaw bɔra kunu kari dire dugu kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ taa Tombouctou. Dire ni Gundam sira kan cɛ marifatigiw lajɔ fɔlɔ yanni k'u mabɔ sirabada kan ka taa ni sifinakaw ye kɛrɛfɛ. O kɛlen u ye chauffeurkɛ labila ko ka taa. Chauffeurkɛ y'a ko do tuma min na cɛ marifatigiw ye sifinaka maa 9 bɛɛ lajɛlen de lajɔ ka mugu ci u la. Maa kelen de ma bɔ u cɛ la mun kisira. O waati kelen de la Mali finitigilakaw ye yɔrɔ kofɔlen sɛgɛrɛ walasa ka sifinaka minnu sara u su ka se dire dugu kɔnɔ. Kunu kari mɛ kalo tile 19 lansara waati de la sifinakaw su dɔnna wa dire dugu bɛɛ de bɔra walasa ka bɛn ni janaja ye. Hakili jiginna sifinaka minnu sara u bɔra dire k'u bɛ taa Tombouctou walasa ka bɛn ni farikolo ɲɛnajɛ ɲɔgɔn dan min ye épreuve sportive ye min kan ka Mali finitigilakaw kura sugandi k'u ta. Dɔgɔkun tɛmɛnen o dire dugu kelen de la cɛ marifatigi dɔ ye sanfɛ mugujugu pɛrɛntan den 3 de fili fajiri waati tɛnɛn su k'a dugu jɛ tarata la. Dire mun bɛ Tombouctou mara la ani Tombouctou yɛrɛ cɛ kilomètre 120. Ni ye Aluseni Alhaji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. Niger jamana la Sahel mara o jamana n'o ye Alliance des États du Sahel olu ka kɔkan ko ministru ye ɲɔgɔn dalajɛ a siɲɛ sabanan la Ɲamɛ jumadon n'o ye mɛ kalo o tile 17 la yaasa ka jɛkulu ka jatesigi segi kan. VOA Bambara lasigiden Alpha Ka ale b'a kunnafoni walawala yan. Jamana saba ninnu ka nin lajɛ kura in kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka AES bankiliko sigi sen kan. Bamako ni Wagadugu kumaɲɔgɔnyaw kɔfɛ e ko AES waliyali de ma latigɛ Ɲamɛ juma tɛmɛlen wa kama sɔrɔ k'a kɔn kɔkanko minisiriw ka ɲɔgɔn ye ɲɛ Mali Burkina ani Niger fonctionnaire baw ye baara dɔw kɛ AES sariyasenw ko la n'a bɛ fɔ règlement intérieur min n'a bila sen kan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ani marabaga saba ninnu ka ɲɔgɔn ye ba fɔlɔ AES hukumu kɔnɔ sommet des chefs d'État minisiriw ka baaraw kuncɛlen bɛn kɛra minnu kan jamana saba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an k'o dɔw lamɛn o laseli kɛra Niger kɔkanko minisiri Bakari Yawu Sangare de fɛ. Ils ont réaffirmé leur engagement. Minisiriw y'u ka layidu lakuraya AES jɛkulu bangeli n'o ye nanzarakan na Confédération de l'Alliance des pays du Sahel u ye Niger marabagaw fo u ka hakilina na o mun bɛ tali kɛ jɛkulu ye Niger ye min sigi sen kan walasa ka AES bangeli lawaliya n'a bɛ fɔ comité national u y'a latigɛ ko ka fɛɛrɛw sigi sen kan
min b'a to AES jamanaw bɛ se ka dɛmɛ lase ɲɔgɔn ma cogo min na u y'a ɲini Burkina Faso, Mali ani Niger kɔkanko minisirisow fɛ k'u ka jɛn ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka se ka AES lakodɔn kɔkan cogoya min na k'o baaraw kan ka waleya u ka lasigidonsow fɛ minnu bɛ diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen na. Minisiriw ko u ka jamanaden minnu bɛ kɔkan n'u bɛ wele ko diaspora k'olu sen kan ka ye nin tagasira kura in kow la wa ko bɛɛ na kɛ walasa k'o latigɛ. ɲɛma ninnu ka fɔ la AES waliyali n'a to jamana saba ninnu na se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka yiriwa sabati u ka dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ ani ka gɛlɛya caman kɛlɛ o la fɔlɔ ye jatigɛwale ye. An bi ka kunnawolo minnu sɔrɔ kɛlɛkɛkɛnɛw kan kɔsa in na an ka sɔrɔdasiw fɛ jatigɛwale kɛlɛli hukumu kɔnɔ. O kɔfɛ an ka jamanaw bi ka fɔlɔ k'u yɛrɛ sɔrɔli min kɛ dɔɔni dɔɔni sɔrɔ fan fɛ ani an ka jamanaw lakurayali fo ka taga se u ka yɛrɛma hɔrɔnya sigili u ma an ka ɲɛmaw fɛ. N'i y'o bɛɛ ta ka lajɛ o de b'a yira k'a fɔ ko an bi sira ɲuman kan bi wa ko an kan ka to nin cogoya in na ni ka dɔ fara kan nka k'an kan ka kɛ ni fɛɛrɛw ye ni ka an hakili to an yɛrɛ la. Kɔkanko minisiriw ko nin ɲɔgɔnye in kɔfɛ don n'a nataw la min tɛna janya bilen AES bangeli n'a waleya fan bɛɛ a sariya sɛbɛnw bɛɛ labɛnnen kɔfɛ. Alpha Ka, VOA Bambara tɔgɔ la. Ka bɔ Bamako, VOA Bambara lasigiden Georges Atino ale b'an bolo nin waati na an bɛna kuma kiri fila kan minnu ɲɛsilen bɛ sɔrɔ ko dɔnnikɛla Etienne Fakaba Siso kan min tun nɔ minɛna jamana ka bonya tiɲɛ la ani mafiyanya ka fara kuma nkalonya kibaruyaw kan minnu bɛ se ka kɛ foroba hɛrɛ tiɲɛ ani fana kumakanw ka politiki tɔn Sadi o ci min ɲininkali kɛra ayiwa a delili fana kɛra jamana fanga fɛ. I ni ce Georges. Somɔgɔw bɛ di? O diyara n ye. An b'a daminɛ ni Sadi ye. Ayiwa kiiritigɛsɛ ye mun de latigɛ jamana ka ko la ka ɲɛsin Sadi kan? Sadi o ye politiki tɔn ye mun sigilen bɛ Mali la yan jamana marabaaw olu kɔni tun ye a latigɛ kɛrɛnkɛrɛnya la ko politiki tɔn in kɔni ko a ka ci sabula ko u ye wale kɛ mun bɛ dankarili kɛ Mali jɔsenw la nka bi kiiriso kɔni ye a lase k'a fɔ ko jamana marabaaw ye laɲini min kɔni tigɛ ko o tɛ se ka sira sɔrɔ o kosɔn kɔni politiki tɔn mun tɔgɔ ko Sadi ni o kɔni tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la Solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendance ko politiki tɔn in kɔni tɛ latigɛ mun jalakilikan mun fɔra ka ɲɛsin ma k'o tɛ politiki tɔn cili bɔ. Ayiwa politiki tɔndenw ka jaabi kɛra mun ye nin kiiritigɛso ka laseli nin kan ka ɲɛsin a jɛkulu ma? Ni latigɛ ale Sadi ni Solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendance ye o politiki tɔn ɲɛmaa yɛrɛ Umar Mariko ale y'i kanbɔ ka taa nisɔndiya jira k'a fɔ ko ni latigɛ mun kɔni taara kiiriso fɛ ko bɛ Mali kiiritigɛlaw kɔni ka baara ɲuman ko fɔ wa fana a y'i kanbɔ ka taa sewa jira sabula ale ka fɔ la nin bɛ a jira sankɔrɔta wa ko olu kɛlen don ka latigɛ dɔw fana kɔni bila kiiriso la walasa politiki tɔn kɔni ka baara kɛra Mali la ko u ka se ka wuli ka bɔ yen wa k'u ka danaya kɔni bɛ Mali kiiriso kan cogo min na olu ka se ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ min bɛ taa olu kɔni jini sira fɛ olu ka sewa jira ka ɲɛsin kiiriso kan ni latigɛ ma o mun taara bi dɔw yɛrɛ Mali la. Ayiwa tile 30 de bɛ jamana fanga bolo ka ni latigɛ nin jaabi jalakilaw fɛ jaabi dira wa? O hukumu kɔnɔna la ne kɔni ma jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ o la fɔlɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko tile 30 de bɛ yen walasa olu ka jira k'a fɔ n'u jɛra ni ye latigɛ tali ye walima n'u ma jɛ ni o ye o la an n'o dɔn kalo nata in na. Ayiwa Etienne Fakaba Sisoko. Kiiritigɛlaw tɔgɔ la n'u bɛna fɛɛrɛ mun. Etienne Fakaba Sisoko ale ka ko la mun de fɔra jaabi kɛra cogo jumɛn la a ka sɔnnadabaga ye fɛn dɔ fɔ wa?
Etienne Fakaba Sissoko ale kɔni Nangira ni san 2 kaso ye nka a bɛ san 1 kɛ kaso la datugulen o san 1 dɔ in o bɛ bila ye kɛrɛfɛ bolokɔrɔ n'a bɛ fɔ o ma ko sursis a fɔra k'a tigiso ye sifɔ wari $1,300,000 fana sarali ɲaŋini di a kan sabula ko sɔrɔko dɔnbaga in kɔni ko a jalatilen don k'a fɔ ko a ye tɔgɔtiɲɛ kɔni lase Mali jamana ma a ka gafe bɔli kɔfɛ Etienne Fakaba Sissoko ale o gafe min bɔ mun bɛ tali kɛ ale ka fɔ la ko Mali marabaaw kɛlen don ka fɛɛrɛ dɔ kɔni tigɛ mun sira fɛ k'u tɛ tiɲɛ kɔni lasela malidenw tulo kan wa k'u bɛ tiɲɛ yɛlɛma o gafe yɛrɛ bɔli de kɔfɛ Etienne Fakaba Sissoko ale kɔni minɛna hakili jiginna Etienne Fakaba Sissoko a tun delila ka minɛ san 2022 o kɛlen CEDEAO tun kɛlen ka ɲaŋili dɔ bi Mali ka sɔrɔko ta fan fɛ ale tun kan bɔ foroba kuma wɛrɛw kan k'i hakilina fɔ o kun kan. Ayiwa i ni cɛw la Georges Atino an ka foli b'i ye ka kɔn ni san laban ɲɔgɔndan daminɛ na Mali kalanso o minisiriso ɲɛmɔgɔ o ni sigida dɛmɛbagaw ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka labɛn cogoya o jate minɛ VOA Banbara lasigiden Bamako Mohamed Daɲogo ale b'a kunnafoni lakalan. Ka kɔn san laban ɲɔgɔndan baaraw ɲɛ minisiriso min ɲɛsinnen don kalanko ma ale ye a cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen wele ka na kunnafoni di u ma o cakɛɲɔgɔnya mun ye lakɔlikaramɔgɔw ka lafasa kulu minnu bɛ yen fo ka taa bila lakɔliden sombaw ma ani kɛnyɛrɛ ye maa minnu ni lakɔliso b'u bolo olu bɛɛ lajɛlen u tun bɛ nin kɛnɛ in kan minisiri Amadu Si Sabanɛ ale ye kunnafoniyaw di ka fɔ ko ni ɲɔgɔndan minnu dɔw bɔbɔlen don ɲɔgɔn kɔrɔ ko o tɛ kɔlɔlɔla si se ni ɲɔgɔndan ninnu ma an ka lamɛn. Fɛn tɛ a tɛ foyi changer examen bɛ ka déroulement na date kow de don dɔrɔn u bɛ ɲɔgɔn ɲa cogo min na u b'a fɔ épreuve anticipée ni fɛnw enseignement technique ni professionnel la a bɛ kɛra o de ani DEF fana ka sport kɛra de façon anticipée dɔrɔn de don. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa a ye maaw hakilila sigi ka fɔ ko yɔrɔ minnu na ni ɲɔgɔndan tɛ se ka kɛ ka sabu kɛ lakanabaliya ye ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de tigɛlen don cogo min na yen denmisɛnninw olu u ka se ka ɲɔgɔndan in u sen ka ye o la hali k'a sɔrɔ minnu bɛ jamana kɔ kan fɛɛrɛ tigɛlen bɛ olu la Amadu Si Sabanɛ an ka lamɛn. Mun ye yɔrɔ min kuru tɛ se kɛ kuru ma kɛ ten insécurité bɛ yen an bɛ candidatw ta u déplacer ka taa n'u ye yɔrɔ wɛrɛ u bɛ se ka examen kɛ yɔrɔ min na bon minnu bɔra jamana fana kɔnɔ ka taa par exemple Mauritanie examinateurs bɛ taa yen u ka décision signera yɔrɔ de mission signera fɛn bɛɛ c'est prêt donc an tɛ mɔgɔ si bila kɛrɛfɛ bɛɛ b'i ka examen kɛ inchallah. Sumana Isiaka Mayiga n'ale kɔni ye karamɔgɔw ka lafasatɔn maa dɔ ye ale kɔni a y'a yira k'a fɔ nin kɛnɛ sugu a ka kan sabula a b'a to minisiriso ani a cakɛɲɔgɔnw u bɛɛ lajɛlen ka kunnafoniya kelen sɔrɔ ka se ka nin baara ninnu k'olu lawaleya ka ɲa an ka lamɛn. Ne hakilinata kɔni hakilila nin jara a ka di a ɲɛna yɛrɛ parce que u ka partenaire bɛ wele ka na ka promoteur d'école bɛ wele ka na ka presse wele ka na cela veut dire que hakilina mun b'u la o hakilina ka ɲi a b'an permettre an bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛɛ de éducation an bɛɛ de ka kungo dɔ ministère ka kungo kelen tɛ syndicat ka kungo kelen tɛ bɛɛ de kungo de don. Ni kɛnɛ kofɔlen in kan fana mun ye kunnafonidilaw ye olu fana tun welelen don ka se ka u kunnafoniya walasa u ka se ka a kunnafoni sanumanw k'o di maaw ma Muntaka Jakite n'ale kunnafonidila ye an ka ale lamɛn. Ne hakilila nin lajɛrɛ in a ka ɲi kosɛbɛ faut que tuma dɔw la mɔgɔw ka to ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma surtout école ko kan ni examenw bɛ yen n'u ni lajɛrɛ nasuguya ninnu kɛra a b'a to ni problème minnu bɛ yen parce que école acteurs de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka na kuma école kan a b'a to mɔgɔw bɛ se ka fɛn fɔ mun b'a to examenw bɛ se ka améliorer fɔlɔ fɛn minnu tun bɛ kɛ dɔ bɛ bɔ olu la a b'an kunnafonidilaw dɛmɛ kosɛbɛ an ka baara la n'an nana an bɛ question poser ni information mun bɛ yen o bɛ d'an ma même temps an bɛ bɔ fɛn caman kalama. O la ni kɛnɛ kelen in kan sa a yirala k'a fɔ ko don n'a nataw la wagati ni wagati kunnafoniw olu na to ka di ni ɲɔgɔndan kow kan cogo min na a bɛ se ka kɛ jɛlenya o kɔnɔna la. Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. A ye to sɔgɔlen an bɛna an tulo kɛra bɔ ni laseliw ye ka sɔrɔ ka na an ka bi don kibaruyaw tɔ lase aw ma.
aw be halisa VOA Bambara Malikura jamukan de kɛnɛ kan an bɛna taa Iran jamana la n'a yirala k'a fɔ ko Iran jamanakuntigi Ibrahim Raisi ka saya o sɛmantera aywa don ɲininikɛlaw o ni kisi jɛkuluw ka pankuru ye n'o bina kuluma yɔrɔ dɔ la VOA Bambara lasigiden ka bɔ Washington Modibo Dambele ale b'a kunnafoni ɲɛfɔ an. Iran jamana ka ɲɛmɔgɔba ni o ye Ayatollah Ali Khamenei a ye laseli kɛ ko tile 5 sanga o sigira jamana ka ɲɛmɔgɔ dankan Mohamed Mokber ni san 68 don. Iran jamana ɲɛmɔgɔba Ayatollah Ali Khamenei ye tile 5 sanga o sigi Iran jamana kɔnɔ ani a ye jamana ɲɛmɔgɔ dankan Mohamed Mokber ni san 68 don bila ko ka jamana ka ɲɛmɔgɔya kalifa o la yani kalafili cɛ o kan ka kɛ tile 50 kɔnɔna la. Tile daminɛ kɔnɔna la jamana ka jabarani ye laseli kɛ ko jamana ka ciden ni o ye Ayatollah Ibrahim Raisi ko o kɔni ale kɛra fure ye ani u ye a ka ɲɛnamaya ja dɔw bila wagati min na kuranɛ tun bɛ kan ka kalan o jukɔrɔla la. Nin kokɔrɔ kanubaga ye Raisi ni san 63 don ale tun bɛ a ka nin baara la kabi san 2021 wagati min na Iran ale yuguyura ni mankanw ye ani sɔrɔko gɛlɛyaw ani ka fara Ameriki jamana ka ɲangiliw kan ani mankan gɛlɛman minnu kɛra ani a fadema ni ɲɔgɔn cɛ Bani Israɛla. Karidon wagati min na ɲinini bɛ senna Khamenei ale ye Iranien a ye weleweleda k'u ye k'u kana jɔrɔ k'a sababuya kɛ k'u ka jamana ɲɛmɔgɔw ko baara mun daminɛna ko a tɛna yuguyugu. Jamana ka kɛnɛmako minisiri Hossein Amir Abdullahan ni ale dɔnnen don a ka hakilila gɛlɛn tali la ka se Bani Israɛla ma ani ka ɲɛsin farajala fɛnɛ ma ani mɔgɔ 7 wɛrɛ ani pankunubolilaw ani lakana tigilamɔgɔw ani politiki ni diinɛmɔgɔw ko nunu bɛɛ kɔni sara Raisi fɛ. Ali Bagheri ni ale ye u ka kuma ɲɛfɔlikɛla u ka maramafɛn jugu o kɔnya la ale bilala jamana ka kɛnɛma ko o ɲɛnaboliko minisiri la. U ka bandirifima o kɔni o bilala u ka shiyutu ka kom dugu kɔnɔna la Teheran ale wurudugu yanfan na ka ɲɛsin Raisi ale ka sanga o kɔnyaw ma ni mɔgɔ caman b'a ye k'a fɔ ko ale de bɛ sɔn kana bila ko kɛ jamana ka ɲɛmɔgɔba ye. Diɲɛ kiiritigɛsoba n'o ye CPI Cour Pénal International o ka jalakibatɔ ye nɔminɛni sarati ɲini tɛnɛndon Israel fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Benjamin Netanyahu o ni Hamas ɲɛmɔgɔw kan ka sababu kɛ juguya o ni adamadenya ni juguyaw ye Gaza mara kɔnɔ. Karim Khan n'ale de ko don a y'a jira a ka kunnafoni di sɛbɛn dɔ kɔnɔ ale bɛ ka nɔminɛni saratiw ɲini ka ɲɛsin jamana fanga ɲɛmɔgɔ Netanyahu ani Israel lafasali minisiri Yoav Gallant ma ka da kojugukɛlaw kan i n'a fɔ ka dugudenw lakɔnkɔya ani laɲini ye ka mɔgɔw faga ni laɲini ye k'a ka sigidadenw fagali jugu jalaki minnu bɛ Hamas fana ɲɛmaaw kan n'o ye Yahya Sinwar ye n'o ye o tɔn ɲɛmaa ye mɔgɔ faga muso bingani ani fana fagali ni maa welekuluw kama. An bɛ segin ka na Ameriki yan kɛrɛnkɛrɛnna New York mara la sigida la Donald Trump ka kiritigɛ n'a jalakilen don ko a ye gundo wari sara dogoja bɔ dɔ la o bɛ dɔn a daban na n'a tɛnɛndon na nka a da wulilen don tora jamanakuntigi kɔrɔ ka seereya kama dɔnnibagaw fanga o b'a fɔ ka caya kosɛbɛ k'a tɛna se ka seereya kɛ a yɛrɛ ka kiribidagali kan na siɲɛ fɔlɔ Ameriki jamanakuntigi kɔrɔ fɛ. Nga alamisadon Trump ka sɔnadɔnbaga Todd Blanche ye sena wele kɛ ko se bɛ se ka kɛ a ka client o bɛ se ka seereya k'a fɔ kiritigɛw ye ko o ye ko wɛrɛ de latigɛ min kan ka jateminɛ sani seereya si ka bɔ Trump fɛ lafasali tɔnw olu bɛna ɲininkali kɛ ka ban jalakilaw ka dolo seere la n'o ye Michael Cohen ye. Jamanakuntigi Joe Biden yɛrɛfɔ ka sugandeli kura la a ye kunnafoni gansili fiɲɛ sira fɛ dɔ daminɛ min ɲɛsilen bɛ latino wotekɛlaw ma k'a ɲini k'u hakili jigi jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump o ka politiki la min bɛ ɲɛnasisi n'o ye zero tolerance fosi tɛ kun bilen n'o ye denbaya fara ɲɔgɔn Ameriki ni Mexique dancɛ o ni ɲɔgɔn cɛ. Aline Barros ale ye VOA kunnafonidila kɛrɛnkɛrɛnya jamanakuntalaw ka ko la a b'o ɲɛfɔ Mariam Traoré ka mana dɔ kɔnɔ.
Dunanw ka koɲɛ n'a bɛ wele ko immigration hakilinaw koɲɛ kɛlen don ka kalatalaw hami ni jamanatigi sigi kalata ɲɛbila baaraw hukumu kɔnɔ. A kalata ɲɛbila baara min bɛ ka kɛ jamanatigi Joe Biden fɛ kɛlen don ka dɔ fara a ka wulikajɔw hakɛ kan walasa ka se ka Trump ka politiki jɛkulutɔn baarakɛlaw hakili lajigin. Yɛrɛla ko fɔ baara dɔ kɛra min bɛ taa sanga 50 ɲɔgɔn na n'u y'a wele ko ripped apart Anglɛkan na. Ye ja dɔw yira ja min tunna denmisɛnnin fitininw bɛ kasi la ani ka fara kumakan dɔw kan ko ka immigration kɛlɛ n'u k'o ma ko anti-immigré jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ka waati la. O kama jamanatigi Joe Biden ko an b'a fɛ ka denbaya faranfasi politiki jugu ni adamadenya tɛ minnu na n'olu bɛ denmisɛnninw tigɛ ka bɔ u bangebagaw la dancɛ la k'u lasegi an tɛ o mɔgɔ suguya ye. Politiki min bɛ kɛ ni denbayaw ka farafarali ye a ye a lase cogo min na min kɛra nin y'a san 6 ye n'a kɛra sababu ye ka denmisɛnnin fitinin 5,000 ɲɔgɔn fara ka bɔ u mansaw la ani ka fara mɔgɔkɔrɔba dɔw kan minnu fɛnɛ farala ka bɔ u ka denbayaw la a den dɔw yɛrɛ tun ye denyɛrɛnin fitininw de ye. Kulu min sigilen don dunanw ka hakɛw la fasali kama n'a bɛ wele nazarakan na ko groupe de défense des droits de l'immigration tun ye nɔminɛli kɛ ka taa Trump ka jamana fanga ma. SLU ye denbaya farali kiritigɛ wale nin kɛ san 2018 daminɛ na waati min na an y'a dɔn ko Trump ka fanga bɛ ka wale dɔ kɛ n'o ye ka denmisɛnninw bɔ u bangebagaw bolo. Ka kɛɲɛ ni politiki baaraw taabolo ye denbaya minnu bɛ yen n'olu farala ka bɔ ɲɔgɔn na denmansa minnu fɛnɛ bɛ yen ni olu ka koɲɛw bilalen don kiriko bolo kan k'a sabu kɛ k'u tun b'a fɛ ka Ameriki dancɛ sagon ka sɔrɔ yamariya t'u bolo. An ye kiritigɛ nin kɛ n'o tɔgɔ ye ko Miss Oni Ice jamana foroba kiritigɛso la San Diego jamana foroba jɛkulu ka kiritigɛ wa a labanna an ye kiritigɛso ka yamaruya sɔrɔ k'a fɔ ko a ka ca la politiki nin tɛ sariya sunba kɔnɔ ko a ye bolo gɛlɛn ye ani ko a tɛ hakili sɔrɔ wa ko Trump marako kan ka o wale nin ban joona ka denmisɛnnin minnu taara u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko kura wa u kan ka dɛmɛ ka nin denbaya ninnu bɛɛ sɔrɔ. Kiriko baara minnu tun sigira sen ka san 2023 waati u bɛɛ lajɛlen sera ka labɛn denmisɛnw ani denmansa minnu bɛɛ lajɛlen tun farala ka bɔ ɲɔgɔn na tun bɛna dɛmɛ sɔrɔ kɛnɛyako siyɔrɔko ani kiriko nasiraw fɛ u bɛna dɛmɛ sɔrɔ fɛnɛ min fɛnɛ bɛ se ka yamaruya d'u ma ni sigisɛbɛ ye joona joona u ka to jamana in kɔnɔ ani fɛnɛ ka fara dɛmɛ wɛrɛw kan u labilali baɲumankɛ dɛmɛw nasiraw fɛ san 3 bɔɲɔngo kɔnɔ n'o bɛ se ka kɛ sababu ye k'u dɛmɛ fɛnɛ u k'u ka ɲɛnamaya kɛ États-Unis jamana kɔnɔ yan a bɛ ɲini ka se denmisɛnnin fitinin 1000 ɲɔgɔn na minnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yen u ma se k'u mansaw ani u masuruya mɔgɔw lasɔrɔ. An bɛ ka denbaya bɛɛ ɲini kabini san caman denbaya minnu farala ka bɔ ɲɔgɔn kan wa hali bi u caman ma sɔrɔ. San 2018 waati jamanatigi kɔrɔ Donald Trump tun ye a bolonɔ bila gafe dɔ la ko ka dan sigi politiki siraw la min tun kelen bɛ ka denbayaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na a ka jamana mara waati n'o dara welewele kan bila camanba tun ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ nka o n'a ta o ta k'a tun bɛ bɔ ka kunnafoni gɛlɛnw de di min dɔ bɛ tali kɛ Ameriki ka dancɛw lakanali ko kan jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ni républicainw ka jamanatigi tun don o waati la ko sabula an b'a fɛ mɔgɔw ka na nka u ka na ni sariya sira fɛ. Biden ka jamana fanga ye wulikajɔ dɔw kɛ ka Trump ka hakilinaw dunanw ka koɲɛ kun kan n'o ye immigration ye baara dɔw la segin kɔ politiki ko nasiraw fɛ a koɲɛ kɛra sababu ye ka kɔrɔtigɛli camanba kɔni kɛ républicainw ka wasadenw fan fɛ Monsieur Gillette y'a yira ko décembre kalo waati ko kiiritigɛso kɔni tun ye a laɲini dɔw sigi sen kan an ka Gillette lamɛn tuguni. San 8 kɔnɔ mara si tɛ se ka denbaya farali dege an sago ye o waati ka kɛ kuntalajan ye. Ameriki jamana ka marabolo ɲɛmɔgɔ minnu bɛ baara kɛ Ameriki ka jamana dancɛw la bɛ se ka den fitininw fara ka bɔ u mansaw la ko ni seereya jɔnjɔn b'u bolo k'a fɔ ko a den kofɔlen bɛ degun kɔnɔ a baara minnu ka kan ka sigi sen kan walasa ka se k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka kan ka bila gafe dɔ kɔnɔ surunadonnikɛla minnu ka baara sinsinnen don dunanw ka hakɛw ɲinini kama fɛnɛ ka kan ka kunnafoni a kuɲɛ la nka ko ni jamana fanga kura ye laɲini dɔw kɛ walasa ka se ka den fitinin dɔw fara ka bɔ u mansaw la min bɛ kɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ni surunadonnikɛla kofɔlenw minnu ka baara bɛnnen don dunanw ka koɲɛw lafasali ma ko k'u la bɛnnen don ka taa koɲɛ da kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ nin tun ye VOA News ka lasilikɛla Aline Barros ka lasili ye Washington Mariam Traoré VOA Bambara tɔgɔ la. Sisan an bɛna an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn ka bɔ Bamako Saka Traoré bolo. Senatolontan bunagun kan Mali la championnat ŋanaya ɲɔgɔndanw
minnu bɛ ɲina saison 2023 2024 kofɔ a bɛ sɛnsɛnna ka se a laban yɔrɔ ma bari a tɔ tile 2 dɔrɔn a bɛ kuncɛ tile 28 de bɛ senna o tile 28 mana kuncɛ a bɛ dɔn ni joliba athletic club bɛna ŋanaya sɔrɔ ni saison kuncɛra walima n'an bɛna tile 19 ɲɔgɔndan makɔnɔ de wa ka da kan stade malien de Bamako o min tugulen bɛ a la jɔyɔrɔ 2nan na o ye se sɔrɔ a ka tile 28 ɲɔgɔndan na AS Real de Bamako ɲɛkɔrɔ kunu kari mɛkalo tile 19 san 2024 na celu 1 stade y'o sɔrɔ kanankolo kɛra Real ta ye o ye stade ka kuru dafa 56 la joliba athletic club bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la tile 17 ɲɔgɔndan tɛmɛnen kɔ kuru 60 ni a ye se sɔrɔ a ka bi ɲɔgɔndan na COB club olympique de Bamako ɲɛkɔrɔ o b'a ka kuru dafa 63 la o dun ye ɲɔgɔndan ye min fana kɛnɛ kan ni COB bɛ na ɲini k'a yɛrɛ bɛ di walasa ka se sɔrɔ n'i b'a dɔn ko COB ni jigini ka surun 2e division na tile 17 ɲɔgɔndan tɛmɛnen kɔ kuru 28 b'a bolo jɔyɔrɔ 13nan club 16 cɛma yanni o ɲɔgɔndan ka tan jaabi dɔw filɛ minnu bɛ tile 28 ɲɔgɔndanw kofɔ 11 créateurs ale ni ASCO association sportive de Korofina filani bin si ma se si la celu kelen fan fila bɛ fɛ Binga FC bina AFE Afrique Football Elite ɲɛkɔrɔ kanankolo celu fila AFE kanu na stade malien de Bamako ye se sɔrɔ AS Real de Bamako kan celu 1 kanankolo stade kanuna USFAS Union Sportive des Forces Armées de Sécurité ale ye se sɔrɔ AS Polisi kan celu 3 kanankolo USFAS kanuna bintɛnɛ mɛkalo tile 20 san 2024 tile 28 ɲɔgɔndan 4 tɔ bɛ tan ni nɛgɛ 16 dana gosira ni sanga 30 ye joliba terrain na Bamakɔ Arsenal Talent Sport Koro ATS Koro ale ni AS Bakar Jande bara wuli bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ 16 sanga 30 AS Real de Bamako terrain na US Bukuba ale ni AS Black Star bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ stade Mamadou Konaté la nɛgɛ 16 sanga 30 joliba athletic club ni COB bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ stade Lamine Keita la Kitakaw fɛ yen nɛgɛ 16 sanga 30 US Kita ale ni US Buguni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voaafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios à Washington. À très bientôt dans Washington Forum. ayiwa an balimaw aw yɛrɛ y'a faamuya ni bɛna dan sigi an ka bi kunnafoniw la a bɛ se k'a sɔrɔ bɔlɔlɔsira kan n'o ye www.voabambara.com ani fana fiɲɛ sira fɛ n'o ye YouTube, Facebook ani Instagram aw ni ce aw k'an bɛn waati wɛrɛ la. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et Nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et Nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites